Lakanabaliya min bɛ Sahel jamanaw na, a kɔlɔlɔ fanba bɛ taa bin musolakaw ale ni denmisɛnninw de kan. Mali camancɛ yanfan na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Koro mara la, musolaka caman de bɛ yen minnu wajibiyalen don ka baara kologɛlɛnw kɛ walasa u bɛ se k'u dayirimɛ sɔrɔ. Sɔgɔmada joona in na, an ye Lisette Sawadogo sɔrɔ. Ale ye maa kuma dogolen ye, daba kɔni b'a bolo, a bɛ ka bɔgɔ baara kɛ. Cogotanya kama, anw jagoyalen don ka bɛlɛ baara walasa ka se ka a feere. Nin baara in b'an dɛmɛ ka se ka safinɛw san ani sukaro walasa an bɛ se ka balo cogo min. Ka bɛlɛkisɛ sin k'a fiyɛ ka bɔ bɔgɔ la ne k'a saniya kosɛbɛ, ka sɔrɔ k'a ton yɔrɔ kelen walasa sojɔlaw olu bɛ se ka na san cogo min na, musolaka caman ka baara bɛnnen don o de ma nin waati in na. Banda Sali ye maa kuma dogolen ye. A kɔni sigilen b'a ka bɔgɔton kɔnɔ, bawo layidu kun b'a ni dɔ cɛ k'o bɛna bɛlɛ san. A y'a kanu ka nafaw fɔ an ye. An bɛ se ka 700 fo 800 sɔrɔ bolimafɛn sen saba ni ɲɛ kelen na, nka an bɛ waati min na i ko sisan, sugu ka suma dɔɔnin. Baara in ye baara kologɛlɛnw ye wa, musolakaw bɛ sɛgɛn a la kosɛbɛ walasa u bɛ se ka u ka bɛlɛw fara ɲɔgɔn kan. Nka o bɛɛ n'a ta, gɛlɛya b'u kan, i n'a fɔ Lisette b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na. Gɛlɛya b'an kan nin baara in kɔnɔna na. A jateminɛ, n'a fɔra k'i ka baara kɛ, dɔw bɛ na o baara kɛlenw suɲɛ. O bɔlen kɔfɛ a la, hali ni banana, i tɛ se k'i yɛrɛ furakɛ. Dugu jɛko 20 tan, i b'a ye bɔlɔnw fɛ ale ni sirabadaw la, muso kuma dogolenw n'u denw bɛ yaala ka deliliw kɛ. Wale mun yɛrɛ kɛn bɛ ka muso jɛkuluw kɔni ka olu tɔɔrɔ. Yoguyiri dun ye muso ɲɛmɔgɔ dɔ ye Koro, an k'ale lamɛn. Musow de ka tagali ka ca dugu la, u n'u denw, den fitinin fitininw yɛrɛ de b'u kɔ. Koro yan na, a fanba de bɛ yen nɔ. Tiɲɛ de don, an ka autorité bɛ ka dɔɔni dɔɔni kɛ, mais u fɛnɛ u jɔlen don yɔrɔ dɔ la. N'a sera yɔrɔ dɔ la, u fanga bi dɛsɛ. Donc fanga in dɛsɛlen don yɔrɔ min na, an b'a ɲini minnu b'olu fɛnɛ sanfɛ, u k'a lajɛ ni dɛmɛ sugu dɔ bɛ se ka don o musow n'u denw ye sigiyɔrɔko la, dumuniko la ani kɛnɛyako fanfɛla la. I n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na, ka bɛlɛ furan ka saniya ni ka sɔrɔ ka feere sojɔlaw ma, musolaka caman de ka baara bɛnnen don nin ma nin waati in na walasa u bɛ se ka u dayirimɛ sɔrɔ. An y'a kanu k'an ka kuma barani tengu i k'a dɔn k'a fɔ jamana lasigidenw ma, walasa jamana kɛn bɛ ka fɛɛrɛ mun sigi ni musolaka ninnu bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo min na. Nka an ma maa sɔrɔ mun b'an ka ɲininkaliw jaabi. Nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka kɛ kamasɔrɔ baɲumankɛtɔnw olu kɔni sen sumayalen don kosɛbɛ Mali camancɛ yanfan na. Tijani Wedarago, VOA Bambara tɔgɔ la, ka bɔ Koro.